Ula jawoja soke nigirige ina fɔ ladalako la an ka jamana kɔnɔ seli waatiw la mɔgɔw bɛ wuli ka se ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔn kunda balima kunda jɛɲɔgɔn kunda walasa ka samɛ foliw kɛ ani ka ɲɔgɔn yafa deli o de hukumu kɔnɔna na Furancɛlafanga dɛmɛni jɛkulu min bɛ wele Mouvement Mali Espoir o tɔndenw ye lajɛ kɛ jumadon juillet kalo tile 7 san 2023 jɛkulu yɛrɛ jabala la ACI 2000 kɔnɔ lajɛ min ni a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mouvement Mali Espoir président d'honneur Agibu Danbɛlɛ bolo a kun tun ye ka ɲɔgɔn yafa deli ani ka ɲɔgɔn samɛ fo a bibla dana sigi kun an ka ɲɔgɔn ye comme seli tɛmɛnen kɔfɛ an ma se ka ɲɔgɔn ye ka se ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye seli duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ka yafaw deli ɲɔgɔn fɛ ka perspective fɔ sankura kɔnɔ an bɛ se ka mun ni mun kɛ bon bi lajɛ in kɔfɛ laɲini tɛ foyi an ka fara ɲɔgɔn kan ne ka kuma bɛɛ la ne b'a fɔ Mali mago b'a den bɛɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan autour du Mali laɲini mun an ka réorganiser pour être plus fort pour que échéance minnu bɛ ka na qu'on soit plus fort pour que k'olu entamer ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka baarakɛlenw fɛsɛfɛsɛ ani ka baara nataw boloda yani kalafili nataw cɛ o fana tun ye lajɛ in kunba dɔ ye Agibu Danbɛlɛ évaluation bɛ sen na rapport fɔlɔ dɔw bɔra mais rapport finalu ma bɔ fɔlɔ o de kɔfɛ an bɛ perspective fɛn fɛn kɛ a bɛ kɛ à partir de ça Mouvement Mali Espoir Mali fan bɛɛ an ye wulikajɔ kɛ même kɔfɛ référendum in na mais ko in kun ye mun ye pour que parce que an ye failles fitiniw ye olu la an bɛ o failles corriger pour que échéance minnu mana comme n y'a fɔ cogo min na échéance minnu bɛ ka na pour qu'on soit plus fort au échéance la bon n bɛ Mali Espoir militant bɛɛ fo ka dirigeant bɛɛ fo ka malien yɛrɛ bɛɛ fo ka f'u ɲɛna ko ala ka sankura yɛrɛ d'an ma échéance kura minnu bɛ ka na u bɛna kɛ sankura de kɔnɔ ala k'u tɛmɛ cogo ɲa k'a laban cogo ɲa ala ka président d'an ma président mu hakili bɛ to an na i n'a fɔ président Asimi hakili b'an na cogo min na ko ni ko mɔgɔ ma na an ka jɛ i ko na an ka kɛlɛ o de ye siratigɛ la Mouvement Mali Espoir ɲɛmɔgɔ ye wele bila tɔnden bɛɛ lajɛlen ma samɛ foli in hukumu kɔnɔ alhamdulilahi rabil alamina an ma an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a ye an ye sigi kɛ bi wulada in na mouvement siège la c'est pour que au moins ka mouvement den bɛɛ wele ka na fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ka daminɛ commune 1 na ka taa bila commune 6 la ka commune de Mande fara kan ani Kati c'est pour que au moins an bɛɛ bɛ se ka na an kana ka na samɛ foli kɛ parce que mɔgɔninfinw n'aw jɛra ko bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ jɛ kɔnɔna na ko caman b'a kɔnɔ aw bɛ se ka se ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ aw ma dabɔ a kama jɛ dun na fana furukufuruku ti ban o furukufuruku ninnu kɔnɔna an bɛ ka an ye mɔgɔw wele ka na de walasa au moins mɔgɔw ka na an ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ parce que jɛ o jɛ ni yafa tɛ deli a fɛ jɛ duman tɛ jɛ o jɛ fana ni furukufuruku t'a kɔnɔ jɛ ɲuman tɛ an ye mɔgɔw wele ka na o kɔnɔna de la pour que au moins an kana yafa deli ɲɔgɔn fɛ o de kun ye an ka bi sigi ye ka kɛ force politique ba ye min bɛ jɔ jamanakuntigi Asimi Goyita kɔkɔrɔ min b'a to a ka se k'a ka hakilila labaara ka se a dan na jamanadenw ka lafiya kosɔn o de ye Mouvement Mali Espoir ka laɲini belebeleba ye don nataw la ni yɛrɛ ye nin jama sigilen i b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment jɛ bɛ cogoya min na jɛ in a sinsinnen don a barikalen don parce que commune bɛɛ kun représentelen don yan a bɛɛ coordinateur kun bɛ yan nɔ a bɛɛ représentant kun bɛ yan nɔ o b'a yira k'a fɔ ko bɛn b'anw ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ yɔrɔ min ko bi anw bɛ taa ɲɛ de ɲini bon n'i ko k'i bɛ taa ɲɛ ɲini f'i ka ɲinɛ fɛn dɔw kɔ f'i ka ko dɔw to yen o de b'a yira k'a fɔ vraiment anw bɛ jɛ min na a jɛ in bi kɔni alhamdulilahi rabil alamina anw bɛ ka Mali bɛɛ minɛ anw bɛ fɛ Mali bɛɛ ka na u ka na an ka jɛ parce que ni Mali bɛɛ nana n'an bɛɛ jɛra an ka kan kelen fɔ vraiment an bɛ ko kelen ɲuman kɛ parce que anw bɛ min nɔfɛ bi une très forte politique derrière le président de la République tant qu'on ne fait pas une forte politique vraiment a ti ɲɛ jamana mana kɛ cogo o cogo jamana ɲɛmɔgɔ mana kɛ cogo o cogo s'il y a pas une forte politique derrière lui vraiment a ti taa o tuma la an bɛ fɛ k'o de kɛ Mouvement Mali Espoir hakilinaw di ka politique forte de kɛ président kɔfɛ parce que i ɲɛ b'a la
n'i y'a ye Poutine bɛɛ b'a fɔ Poutine ka politiki mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ o kɛlen bɛ ka politiki min instauré Russie la kɔnɔna na o de bɛ ka Poutine jajɔ ka koba kɛ wa an fana bɛ fɛ de ka politique une forte politique kɛ derrière notre président pour que a bɛ se ka jaabi jɔ walasa Poutine bɛ ka min kɛ a fana ka se k'o ɲɔgɔnna kɛ o de y'an hakilina ye o de mouvement Mali Espoir hakilina ye bidonya in na. Juin kalo tile 18 tɛmɛnen tun ye jamana sariya sunba falen ni kalafiliw ye. Mouvement Mali Espoir jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a campagne baaraw la. Ni waati in na jɛkulu ɲɛmɔgɔw bɛ kimɛni na walasa fili minnu kɛra o kɔnɔ k'olu lakile ani ka dɔ fara baara kan yani kalafili nataw cɛ. À présent an bɛ a baara kan an bɛ évaluation la an bɛ k'a jateminɛ a marchera yɔrɔ jumɛn a ma marché yɔrɔ min na an bɛ k'o jateminɛ mun y'a kɛ a marchera yan mun y'a kɛ a ma marché yan an bɛ k'o situation bila en œuvre pour que au moins dans les jours à venir défaillance yera yɔrɔ mun na olu bɛ se ka corriger o de y'an ka hakilina ye an kɛlen bɛ k'o système bila en place pour que dans les jours à venir an bɛ se ka grandi cogoya min na an bɛ nin bɛɛ de la baara in don kelen baara tɛ quoi parce que n'an ma évaluation kɛ an k'a dɔn k'a fɔ vraiment yan ça va pas an bolo k'a fɔ ko ni yɔrɔ mun ça va ko yɔrɔ bɛ ça va ye alors qu'il b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw ça va pas a ça va pas pourquoi ça va pas yan fana yɔrɔ mun a marchera pourquoi a marchera an bɛ se ka dɔ fara olu kan davantage ne bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo halisa u ka na an ka jɛ an ka hakilina kelen ta an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan walayi ni mɔgɔ o mɔgɔ ko k'a tɛ kɛ n na fɔ ni bɔra mɔgɔw cɛla i bɛ n'a ka k'i la i bɛ na i k'a kun walayi jɛ bɛ taa o de kan ne bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ kala na an ka jɛ an ka baara kɛ an hakilina ye min ye an ka sabati o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ani mouvement Mali Espoir a tɔnden bɛɛ lajɛlen hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi Mouvement Mali Espoir bɛɛ bɛ hakilina kelen kɔ n'o ye farancɛlafanga jamana kuntigi colonel Asimi Goita n'a hakilila dɛmɛni ye o de y'a to tɔndenw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ walasa k'o laɲini sabati. An kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bi ka ɲɔgɔn hakilina bila kɛ ka yafa ɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment a diyara an ye a bonyana an ma mouvement in a bɛ cogoya ɲuman na mais k'a fɔ aw ɲɛna fana jɛ si tɛ kɛ ni gɛlɛyaninw ta a la o ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ n'a ta cogo ye mais o bɛɛ n'a ta aw yɛrɛ y'a ye bi mɔgɔ min jama min bɔra ka se yan nɔ bi dugu bɛ cogoya min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la sanko bɛ sen na mais o bɛɛ n'a ta mɔgɔw ka bɔ nin cogo la o b'a yira k'a fɔ ko mouvement mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ o kelen in de kan komi an ye fɛn kura de don mouvement in mɔgɔ caman b'a la u kun tɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn u tɛ politique ko ɲɛdɔn u tɛ association ko ɲɛdɔn u tɛ foyi foyi ɲɛdɔn u nana ta ka bila nin na président de la transition yɛrɛ kanu kama n'o ye Asimi Goita ye a n'a ka les 5 colonels donc o de kama fɛn caman bɛ yen nɔ fɔɲɔgɔnkɔni dɔw bɛ don a la o ye jɛ yɛrɛ bɛɛ n'a ta cogo ye mais alhamdulilayi o n'a ta o ta an bɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka gɛlɛn mouvement in tiɲɛna muso bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ lajɛlen ko fɛn kelen dɔrɔn de transition in a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na a bɛ se ka kun cɛ hɛrɛ la cogoya min na colonel Asimi Goita a ye laɲini minnu daminɛ jamana in ye a bɛ se k'u laɲini baaraya fo ka se a dan na cogoya min na fo ka se maliyɛn den bɛɛ lajɛlen sago la o de ye an fana ka laɲini ye donc o de kama mouvement in a mana gɛlɛya cogo cogo an bɛ ɲɔgɔn bolo aw yɛrɛ fo aw minnu cɛsirilen don an mana wuli su aw bɛ wuli an nɔfɛ aw mana wuli tile aw bɛ wuli an nɔfɛ ka aw fo aw ka baara la halisa ko Ala k'aw bolo mɛn a la aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye yarabi ka Ala deli Ala min ye bidon yira na Ala k'an sigi bidon in ɲɔgɔnna caman kɛnɛ kan Ala ka hakilina ɲuman di an ɲɛmɔgɔw ma halisa Asimi Goita n'a tɔ bɛɛ lajɛlen Ala ka Mali in ta fanga di u ma u ye baara min daminɛ Ala ka baara in timɛ ko ɲuman Ala ka fanga di u ma ka hakilina ɲuman di u ma ka kɛnɛya di u ma ka si di u ma ne b'o de ɲini Ala fɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen Ala ka Mali in kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen sago ye yarabi Ala ka Mali suma Ala ka Mali suma yarabi Ala ka Mali in dɛmɛ Mali dɛmɛbagaw Ala k'u dɛmɛ Mali janfabagaw Ala k'u jigi u yɛrɛ ka janfa kɔlɔn kɔnɔ ne b'o de ɲini Ala fɛ. An ye mouvement mɔgɔ bɛɛ invité yan nɔ de Kaya Kidal samɛfoli kɔnɔna na ka da ko caman kan alhamdulillah siège donna anw garijɛgɛ la commune 4
mouvement siège bi yan nɔ de o de kama an y'u wele ka président d'honneur wele ani bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn ye an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ sabula n'i ye mɔgɔ wele k'aw ka sigi gɛlɛyani bɛ k'a kɔnɔ o gɛlɛyani kɔnɔ seli mana se yafa ɲini don do seli mana se ko caman ko kuraw tɛmɛna an bɛ kɔrɔlenw dilan kɔrɔlenw tɛmɛna an bɛ kura dilan donc an y'u wele k'u bɛɛ bisimila u y'an ka wele lamɛn sanfin kɔrɔ bɛɛ bɔra i y'a mɛn kitakaw tun bɛ yan bajangarakaw tun bɛ yan bɛɛ de tun bɛ yan kati bɛɛ nana hali yanfoyila tun bɛ yan vraiment a diyara an ye donc welekan bɛ ne bolo halisa ne b'a ɲini mouvement cɛ n'a muso bɛɛ fɛ mouvement kelen tɛ dɛ an ni jama bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni cɛba ye an ka dɛmɛ tubabu b'a fɔ cogoya dɔ la n bɛ segin o kan bamanankan na bolokɔni den kelen a tɛ bɛrɛ ta ne bolo cayara kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ mouvement bɛ ka fara ɲɔgɔn kan a cɛ n'a muso a denmisɛn a makɔrɔba an ka nin cɛ in dɛmɛ o de bɛ ne fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen komi su kora n tɛ kuma janya ne yafara bɛɛ ma bɛɛ ka yafa n ma